Malian cɛ ni muso an bɛ foli kan lasɔma aw sigiyɔrɔ la minnu b'an filɛ don o don an b'a fɔ k'aw bɛɛ ni ɲankuma ni cikan telima ye ka bɔ fan club Bobokɛ Fama di Ɲɛtabugu olu ka mɔgɔw da cikan telima b'u bolo ka fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an tɛna kuma jan bilen dɛ ko mɔgɔw nakun ka kɔrɔ ni i yɛrɛ ye an bɛna kuma da d'u ma u k'u yɛrɛ ɲɛfɔ an ye cogoya min na aw bɛɛ bɛ se ka faamuyali kɛ an la ne balimamuso i bɛ se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na. Bonsoir tout le monde. Je suis Chérif Maïga. Je suis informaticien. En même temps, je suis le secrétaire de l'organisation du Fans Club Bobokɛ Fama di Ɲɛtabugu. On a créé 6 ans avec des embaux. Donc, on a coûté un boloda. Donc, on a fait un follow. On a follow que, mais à côté de quoi faire dans la zone. Ok, Chérif, est-ce que c'est un fan club yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɔɔni walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ fan club Bobokɛ Fama ye mun de? Bon, fan club Bobokɛ Fama tɛ dɔwɛrɛ ye. Donc, hadamadenw don. Donc, faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye, hakilinaw ka kɛ kelen ye. Donc, ka dans la paix et dans la cohésion sociale an activité kɛ ɲɔgɔn fɛ a dabɔlen don o de kama. Donc, o de y'a to an bɛ jɛ la. Donc, ko caman bɛ kɔfɛ ka na tuguni nin y'a daminɛ ye. Mais est-ce que vous êtes comédien ou ya? Non, je suis comédien. Ne bon, dɔw bɛ yen u ma kalan, dɔw kalannen don, dɔw ye comédien ye, mais an bɛ fara ɲɔgɔn kan, an faralen ɲɔgɔn kan de bɛ kɛ ko dɔ ye. Aw faralen ɲɔgɔn kan de aw bɛ jɛ ka troupe kɛ ka ɲɛnajɛw kɛ. Ɲɛnajɛw kɛ. Donc minnu kan ka organiser olu b'u dama ma, comédien b'u dama ma. Donc n'an farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kelen ye. Ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la sisan. An bɛ fɛ ka dɔn sisan nɔ pourquoi aw ye Bɔbɔkan choisi ka k'aw ka ɲɛnajɛ slogan. Choisi parce que bobo jatelin tɛ Mali kɔnɔ ani namaraw an ye nin kɛ pour que ka se ka bobo mɔgɔ hakili lajigi bobo la ani namaraw la parce que u bɛɛ y'an dɔ ye quoi. Donc ça ka ko in dabɔlen don walasa mɔgɔw k'u janto lujuratɔw la. An ye faamuyali sɔrɔ o fana na sisan nɔ. An ka ɲininkali ye min sisan an bɔra a kalama sisan nɔ a kun bɔra ka lajɛrɛba dɔ sigi sen kan juma tɛmɛlen mais sanko y'a bali a bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye dɔɔni aw sera ka fɛn organiser cogoya min na sa. Bon, yani an ka kuma daminɛ n bɛ Ala fo k'a barikada parce que o de kɛra sababu ye ko don yira an na. Donc an ka cɛsiri o ni Ala ka dɛmɛ de y'a to a sera ka kɛ bien vrai que mɔgɔ dɔw b'a miiri a ma kɛ. Mɔgɔ b'an bolo an ka mɔgɔ sɛbɛw minnu y'u comment dire u bɔra u déplacera ko malgré tout k'u fɛ ka na assister k'a kɛ ko dɔ y'an bolo ko parce que n'i welela ko o ko la i kan ka t'i présenter n'i sera ka sira sɔrɔ waati o waati. Et puis, à madame Jona courantiga donna la Jio la problème tiara quoi. Mais avec la grâce de Dieu, donc on a pu conclure. Donc on est à qu'est-ce qu'on a, on dit on a presque on a enclavé on a enclavé tardivement. Mais je n'ai qu'à on va aller voir barada. Ok. On va profiter fene quand on a mofo madame Jean-Paul Dupraz au Moussiribi vraiment on va voir barada a cherché à déplacer quand malgré tout. En même temps Général Balodi et Bukalele. Donc il y a d'autres qui n'ont pas eu la chance de venir. Car vous m'avez bangé à terre, mais situation de difficulté de nana oda automatique yorosoro. Donc on invité vendredi tala à la Guirana ou qu'à se déplacer quand on vient à la zone. C'est ça. Amena kumada doma. Oh il y a quelque chose à la bande du Jumé kanyashi jamama. Bon, un message c'est très simple. Donc comme samedi tatemena, à la mo yera mo chamana. Donc vendredi terminale, nebe moro comment inviter de sortir massivement, de se mobiliser pour venir nous soutenir. Donc on mekane beke ben konana. Donc ni benti fen amandi. Donc moro kana nga faranyo nga ke kele, nga kulanga yele ko dunyo wante sisa. Donc surtout en pays de difficulté mna wati gelali no kojugo. Donc na fara la mino ngani sonjo, je pense que aucun du tabulera. An filɛbagaw ne b'a dɔn a ye faamuyali sɔrɔ ni ko in na sisan fan club Bobokɛ Ɲɛtabugu mɔgɔw ko k'u ka kulonkɛba bɛna kɛ tuguni jumadon walasa minnu ma se ka chance sɔrɔ samedi tɛmɛlen sanko ye dɔw ta bali ci wɛrɛ ye dɔw ta bali k'u kana an bɛɛ ka bɔ i ko kɔnɔkulu ka taa ninnu lajɛ u bɛ baara min na faso kɔnɔ u bɛ ka min kɛ faso kɔnɔdenw ye u bɛ ka lujuratɔw dɛmɛ cogoya min na komi u yɛrɛ ka fan club b'a fɔ cogoya min na ko lujuratɔw jatelen tɛ Mali kɔnɔ mais olu ka slogan kɛ bobo ye walasa
jate bɛ se ka bila lujuratɔ ka toga min na an bɛɛ ka bɔ i ko kɔnɔkulu ka taa ni mɔgɔ ninnu la ye n b'a dɔn bɛɛ bɛna faamuyali sɔrɔ ko in na